Salamu alaikum, salamu alaikum, an balima maliyɛnw, an b'aw fo k'aw barikada. A balimakɛ ni aw denkɛ don, Amara Sila, juriste chercheur. Bi ye, bi date ye mardi 2 mai, mardi 2 mai 2023. N balimaw, vidéo in, a y'a partager, a y'a partager. Révélation baden de bɛ yen, an kana sigi. An ka sujet fɔlɔ, an ye information dɔw mɛn, an bɛna don o information kɔnɔ. U bɛ ka janfa dɔw labɛn Niger, Mali kama. Tubabu soldat baden de bɛ yen, olu caman surula Niger kunun. An bɛ wagati min na, an y'a information sɔrɔ. O tɛmɛnen kɔ tuguni, i b'a ye k'a fɔ u bɛ ka nkalonjugu dɔ labɛn ka da Burukina autorités la. Balimaw, Mali ni Burukina, an ka wuli ka jɔ kɛ. An y'a ye k'a fɔ Mali armée a ko ko sarasiw ka fini de yera terroriste minnu y'a ta kɛ Sevare. MINUSMA gɛnni le 25 mai, maliyɛnw, n'an ma bɔ, n'an ma MINUSMA gɛn, u b'an ka jamana ci. An bɛna développer, saraka t'a la. Donc ni ne bɛna développer, aw balimakɛ n'aw denkɛ fɛ, Amara Sila, juriste chercheur. K'an ka Serifukɛ fo, Cheikh Serif Tiami Ayidara, kabako fura tigi. Balimaw, kana dute Tiami ka fura la. Diɲɛ don o don, mɔgɔw bɛ témoignage de k'anw ye Tiami ka fura la. Sen dɔ la, dɔ ta kɛra yɛrɛ dimi de ye, a kun jigila misɛnyara, mɛ Ala barika la, a kɛlen ka Tiami ka fura ta, ko k'a ka yɛrɛ dimi, k'a bɛ ka lafiya sɔrɔ. Fura in, a bɛ bana camanba de furakɛ. N'i y'a ye ne yɛrɛ sera ka sun grâce à fura in, parce que furudimi mun juguman bɛ na. A ka numéro 75 64 10 10, 75 64 10 10. O tɛmɛnen, k'an ka kutubu n'an ka waliw fo, Seku Lasana Kanɛ belebele, a bɛ segu, a tɛ taa, a tɛ mɔgɔ ci wa. Ko o ko n'a gɛlɛyara Maliko la, wuli bɛ kɛ ka kutubu sɛgɛrɛ. Ala ka kutubu, Ala k'a mɛn an kɔrɔ. N'an ye Sɛku Lasana Kanɛ fo, an bɛ Sɛki Sala fo, Kanjalo, ale de fa ye Seku Dawuda Kanjalo fo yan fo Tobakura. Balimaw, walahi, Ala ka maa ɲumanw bɛ jamana la. Ka Amadu Kanjalo fo, ka famille Kanjalo la, k'a bɛɛ fo. An bɛ wagati min kɔnɔna la, o tɛmɛnen kɔ, k'an ka tɔn fo, Victoire et Gloire. Diɲɛ don o don, jama de bɛ ka don Victoire et Gloire la. Balimaw, k'a fɔ a ye ko Gabɔnkaw ye bureau belebeleba sigi, Modi n'a ka cɛdenw, Victoire et Gloire tɔgɔ la. Jalakɔrɔjikaw, Sako n'a ka mɔgɔw bɛ ka bureau sigi. Bientôt, o événement fɛnɛ bɛna kɛ. Bɛnsoba, Kucala, yɔrɔ caman bɛ k'a demander Buguni k'an ka taa bureau sigi u ka yɔrɔ la. An bɛ sira la, an bɛna le wa mɔgɔ kuraw bɛ ka don. An bɛ nin yɔrɔ la, guide lajo ninnu fo, ka tɔgɔ mas, ka mas fo Radio Patriote la. Est ce que i y'a faamu? Adama Samakɛ ka foli bɛ yan. An ka président ba, Victoire et Gloire, Seku Tunkara, a ka foli o belebele bɛ yan, n'an ka tɔnden kelen kelen bɛ, Sako, Jalakɔrɔji. Donc tɔn in, a dayɛlɛlen don bɛɛ ye. Donc n balimaw, an bɛna don vidéo kɔnɔna la. Il y a beaucoup de révélations. A b'a kalama k'a fɔ an bɔra ka information dɔw sɔrɔ, tubabuw bɛ janfa tigɛli la Niger. O bɛ ka ma qualité sugu bɛɛ ladon Niger bi pour que ka Mali ani Burkina déstabiliser. Balimaw, ko kunu, an ye information min sɔrɔ, ko italienw de tun bɛ ka jigin Niger hôteliw kɔnɔ, ko italien soldats. Imaginez ko de 17 heures, de 17 heures, est-ce qu'il y a faamu, ko jusqu'à 20 heures, 23 heures, disons jusqu'à de 17 heures jusqu'à 23 heures, balimaw, ko sarasiw tun bɛ ka enregistrer Niger aéroport la. Italien sarasiw, olu bɛna mun kɛ nin wagati la? Donc u bɛ ka mɔgɔ sugu bɛɛ ladon, mercenaire sugu bɛɛ. État islamique ko kuma, aw tulo t'a la, u bɛ ka a laɲaga nin wagati ya. Ils veulent reconstituer l'État islamique, ka Mali ni Burkina attaquer sous la bannière de l'État islamique, ka tubabu mercenaires ale ni mercenaires tchadiens, tubabu sarasiw ani Tchad sarasiw ani Niger sarasiw, u bɛ fɛ ka olu contingent dɔw de fara ɲɔgɔn kan. U y'a farali yɛrɛ daminɛ ɲɔgɔn kan, u bɛ k'o de kɛ État islamique ye. L'objectif, déstabiliser le Mali et le Burkina. Je vais dire cette partie-là en français. Nous avons reçu des informations provenant du Niger. Hier, des soldats italiens, probablement des commandos des forces spéciales, ont atterri hier à l'aéroport du Niger. De 17h jusqu'à 23h, Ils se faisaient enregistrer à l'aéroport de Niamey. On ne sait pas quels sont les motifs lesquels ces soldats-là sont venus au Niger. Nous ne connaissons pas leur intention. Mais la France est en train de préparer l'État islamique avec des commandos, des forces spéciales de certains pays européens associés aux mercenaires tchadiens et aux mercenaires, comme on appelle la nigériens. Donc, ils veulent la renforcer, ils veulent coûte que coûte déstabiliser le Mali et le Niger sous la couverture de l'État islamique. Sinon, il n'y a pas l'État islamique au Mali et au Niger. L'État islamique est venu tout récemment. Cet État a été purement créé et fabriqué par la France et les pays européens. Objectif, déstabiliser le Mali et le Burkina. Donc, an kana sigi ka a lajɛ. Donc, u bɛ ka nin baara de daminɛ. O tɛmɛnen kɔ, i b'a ye k'a fɔ Mali sirasiw ye fɛn dɔ fɔ bi, maaw hakili jigin. Donc, janfa ninnu kɔnɔ ka dun. N'o ye État islamique bila, u b'an kɛlɛ depuis le Niger. Contingent tchadien min bɛ yen ani contingent nigérien min bɛ Kidal, u bɛ ka mercenaires labɔ yen fɛnɛ, olu ka fara État islamique kan à l'intérieur du Mali. Donc u b'an kɛlɛ depuis Niger frontière la, État islamique. U bɛ tila k'an kɛlɛ Mali intérieur la, Kidal ani, est ce que i y'a faamu, Kidal ka jigin dugu ma ka na dugu minnu avant Menaka, est ce que i y'a faamu, et Tizawaten ni Tinfadima ninnu. Donc u bɛ ka nin bɛɛ kɛ ka Mali kɛlɛ de l'intérieur et de l'extérieur. Donc o de senfɛ, pour que kɛlɛ in ka nɔgɔya an bolo, balimaw, n'an ma bɔ ka MINUSMA gɛn, an solila, an ma taama. N'an ma MINUSMA gɛn, n'u ma an ka jamana cɛ a ka tigɛ na. N'an ma MINUSMA gɛn, an armée ka monter en puissance, u b'a kɛ fu ye. N'an ma MINUSMA gɛn, balimaw, MINUSMA n'a ma gɛn, n'a tora an ka jamana la, ninnu bɛ kɔlɔlɔ lase an ma. Ninnu bɛ ka min labɛn an kama, n'an b'a dɔn, bilahi, an t'an sigi. Le 25 mai, an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ, a bɛ fɔ yɔrɔ min ma stade Omnisport Modibo Keyita. Balimaw, an ye marche fitinin min kɛ le 25 avril, mɔgɔw ti, disons le 28 avril, vendredi min tɛmɛna, a b'a kalama ko MINUSMA mɔgɔ baden de bɛ k'i ka minɛn cɛ. MINUSMA mɔgɔ caman bɛ k'i ka minɛn cɛ. Donc n'an sera ka bɔ le 25 mai ka stade fa, ka stade alentour fa, n bɛ min f'i ye, ni MINUSMA m'a ka minɛn cɛ a ka tigɛ n na. O bɛ ka politicien dɔw bila déjà campagne na. Politicien dɔw y'u kali ko ni Mali ma MINUSMA ka contrat renouveler, ko yanni diɲɛ wuli cɛ, k'olu b'u dabɔ politique la. A bɛɛ kun ye, est ce que i y'a faamu, k'an n'an ka autorités bila ɲɔgɔn na, ka pression kɛ autorités kan psychologiquement, k'u n'u ka population fɔ ɲɔgɔn kɔ. Donc n'an ma MINUSMA lataa, u bɛ fɛ k'an n'an ka autorités tigɛ ɲɔgɔn na. An tɛ Ala deli o la. O de sen fɛ, n balimaw, i b'a ye k'a fɔ Mali autorités ko denmisɛnnin ko attaque min kɛra Sévaré, ko denmisɛnninw, des enfants soldats, 13 15 ans, k'olu de taara attaque in kɛ. Ko wa attaque in na, k'u y'a kɛ ni tenue nin ye, armée ka tenue ye. Ninnu bɛ se ka armée ka tenue sɔrɔ yɔrɔ jumɛn? Yɔrɔ tɛ se k'a sɔrɔ armée malienne fɛ. O bɛ nin tenue ninnu sɔrɔ MINUSMA ka mɔgɔw de fɛ, parce que MINUSMA jamanaw la, armée tenue b'u bolo, force spéciale tenue b'u bolo, garde tenue b'u bolo, gendarmerie tenue b'u bolo. Olu de bɛ nin d'u ma pour que u ka kojugu kɛ. N ko MINUSMA mobili dɔ delila ka ye attaque dɔ la. Terroristes delila ka explosif don MINUSMA mobili dɔ kɔnɔ ka na attaque kɛ Mali kɔnɔ. O kɛra a bɛ san damadɔ bɔ. N balimaw, aw bɛ sɔn tuguni o force kelen ka to yen wa? Ni MINUSMA tora yan, balimaw, Mali fanga menacelen don. Ni MINUSMA tora yan, u bɛ ka labɛn minnu kɛ, ka mercenaires minnu labɛn depuis le Niger, des mercenaires italiens maintenant, parce que ko Italie sɔrɔdasiw jiginna, n'u jiginna, n'u bɛna kɛlɛ kɛ, ils sont des mercenaires. Ko Tchad, mercenaires tchadiens, Niger, o don na, u ka mɔgɔ minnu bɔra Tillabéri ka marche kɛ, olu yɛrɛ y'a confirmé ko la présence des mercenaires tchadiens. Donc u bɛ ka mercenaires européens ni mercenaires africains, mercenaires tchadiens, u bɛna olu de fara ɲɔgɔn kan sous la couverture de l'État islamique pour déstabiliser le Mali et le Burkina. Wa n'u bɛ jamana o jamana déstabiliser, u b'a daminɛ ni droit de l'homme ko de ye, k'i tɔgɔ tiɲɛ. An b'a ye, u bɛ ka Mali tɔgɔ tiɲɛ droit de l'homme ko la, u bɛ ka Burkina fana tɔgɔ tiɲɛ droit de l'homme ko la. U b'a la k'a fɔ ko Burkina, an bɛ wagati min na, ko Burkina ye massacre dɔ kɛ Karma. CEDEAO yɛrɛ président b'i permet a ka page kan ko massacre ko o kɛra Karna, Karma, Burkina dugu dɔ bɛ yen, ko génocide kɛra. O kɔrɔ de ye ka siya dɔ tunu. A m'a to enquête ka kɛ, a m'a to foyi ka kɛ, ko génocide kɛra. Ça, c'est pour préparer les opinions à quelque chose. Mais an tɛ Ala deli o chose kana. N balimaw, o de la, la pression continue, commence ou bien continue à s'exercer sur le Mali et le Burkina. An bɔra ka Burkina ka communiqué dɔ ye. A communiqué bɔra Burkina autorité o yɔrɔ la. U ko ko Embalo ye manamanakan min fɔ, faratiliya kan min a ye, kuma cɛjugu min fɔ n'a man kan ka fɔ, ko génocide kɛra Burkina, Burkina autorité ko k'u jiginna Embalo la, k'u jiginna la. O Burkina autorité ye enquête dayɛlɛ Karma ko kɛra cogo min na, ko Embalo bɛ n'i pan ka manamanakan fɔ, k'u jiginna la, k'a ka sabali, a ka taa dɔɔni dɔɔni, k'olu bɛ enquête la, ko lumière bɛ kɛ nin ko bɛɛ kan. Mais ce que je vais dire au peuple burkinabé, aux responsables burkinabés, d'abord, c'est de ne pas écouter la CEDEAO, de ne pas laisser, comment on appelle là, leur dicter leur conduite par la CEDEAO, la conduite à tenir lorsque on accuse le Burkina. Il ne faudrait pas suivre le rythme de la communauté internationale. Nous avons vu que le gouvernement vient de faire un communiqué dans lequel le gouvernement burkinabé se justifie des actions qu'il a eu à poser concernant le massacre qu'il y a eu à Karma. Le gouvernement burkinabé dit que il reconnaît qu'il y a eu un massacre à Karma, qu'il a ouvert une enquête. Donc actuellement, ils ont, comment on appelle là, ils ont mis en place des commissions d'enquête. Ils ont chargé la gendarmerie, la brigade spécialisée de la gendarmerie, pour mener l'enquête, pour savoir, pour situer les responsabilités, qui a commandité ces meurtres. Et pourquoi la communauté internationale se précipite à accuser le Burkina, alors que c'est les populations burkinabées, ça s'est fait sur le territoire burkinabé? Et ils ne peuvent pas se préoccuper du sort des Burkinabés plus que les autorités burkinabées, plus que les Burkinabés eux-mêmes. Donc je demande au président Ibrahim Traoré de ne pas se justifier à la communauté internationale, de ne pas laisser la communauté internationale mener une enquête. Sinon, ils vont accuser le Burkina de génocide. Il faut que le Burkina mène cette enquête de façon solitaire. Les juridictions internationales agissent selon le principe de la complémentarité. En aucun moment, elles ne peuvent se substituer aux juridictions nationales. Ça veut dire que c'est les autorités burkinabées qui ont la primauté de l'enquête, qui doivent mener les investigations en première position. Maintenant, la communauté internationale va suivre. Mais il ne faudrait pas que le Burkina accepte une enquête internationale. Sinon, ils vont manipuler, ils vont modifier les résultats de cette enquête. Je demande une fois encore aux autorités de ne jamais paniquer. Le Mali est habitué à ça, à ce genre de communiqué. Ne jamais, c'est-à-dire ne jamais paniquer face à la CEDEAO, face à la communauté internationale. Le chien ne peut que aboyer et la caravane passe. Donc, cher peuple du Burkina, cher peuple du Mali, unissez-vous, donnez-vous la main, car l'ennemi veut vous déstabiliser. L'ennemi est à la frontière. L'ennemi s'appelle la France. L'ennemi s'appelle la MINUSMA. L'ennemi s'appelle l'État islamique. L'ennemi s'appelle les Européens. Il ne faut jamais céder face aux pressions de la communauté internationale. Ils veulent vous menacer. Ne cédez pas à cette menace. Je vous remercie.